A ka kɛwale y'a yira Ala bɛ sanfɛ, a ye Ala kɛ seere ka bolonkɔni ɲɛsin sanfɛla la, Allahumma ashhad. A y'a sabati. Mawiya ko a b'a ka jɔnmuso dɔ hɔrɔnya. A ko sani ka jɔnmuso in hɔrɔnya, a wele a ka na fɔlɔ. A ko jɔnmuso in ma, a ko ayina Allah? Ciden ko jɔnmuso, a y'a ɲininka, a ko ayina Allah? Jɔnmuso in ko Allahu fi samai. A ko mani ana? A ko anta rasulullah. A ko itiqha fa innaha mu'minatu. Ciden ko nin kan hɔrɔnya, nin ye mumini muso de. A ka kumakan, a ka kɛwale, a ka fɔ, a ka sabati, o bɛɛ sabatira ciden bolo sunna la ko Ala bɛ sanfɛ. Al-ijma'u, sahabaw, a tabiinaw, a tabi tabiina, ni jamakulu saba min ni Ala y'u tanu kuranɛ kɔnɔ, ciden y'u tanu hadisa salen kɔnɔ, u bɛɛ bɛnnen b'a kan ko Ala bɛ larisu ka sanfɛ. Mɔgɔ kelen tɛ ni jamakulu la min b'a fɔ ko tɛ Ala tɛ sanfɛ. A tɛ jamakulu saba ye, a mɔgɔ kelen si t'u la min b'a fɔ ko Ala tɛ sanfɛ. A bɛɛ bɛnnen b'a kan ko Ala bɛ sanfɛ, a bɛ larisi kan. O ye ijimaw ye. Alifitira, hadamaden yɛrɛ dancogo bɛɛ, dancogo n'i ka Ala hadamaden yɛrɛ da lahala min kan, a ye hadamaden danfɛn kelen kelen da ka a bili dusukun kɔnɔ ko Ala bɛ sanfɛ. O delila ye mun ye? Duwawukɛla si ma duwawu kɛ fɔlɔ n'a y'a bolo fila biri. A bɛɛ b'a a bolo fila kɔrɔta ka taa sanfɛ de. Mun na i bɛ bolo kura kɔrɔta ka taa sanfɛ? Mun na? Hari baganw, dɔnnikɛbaaw y'a yira, hari bagan min n'a b'a fɛ ni ko dɔ b'a kan, a b'a fɛ k'a yira Ala la, a b'a kun kɔrɔta ka taa sanfɛ de, hari baganw. O de y'a to Abil Maali Aljuhani, Juhani, ale tun b'a ka ko Ala tɛ sanfɛ. A b'a ka kalandenw kalan. A ko Ala bɛ larisi sanfɛ dɛ, k'a sɔrɔ Ala tun bɛ k'a sɔrɔ larisi tɛ. A ka kalanden dɔw ko karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ, a ko Ala ka larisi sanfɛ ko a lafiya o la. Ne bɛ e ɲininka, o duwawukɛla jumɛn ye duwawu kɛ n'a ma tɛgɛ fila kɔrɔta ka taa sanfɛ? Karamɔgɔ y'a bolo da kunna ko hayarani hayaratani hamadani hayaratani hamadani. Kalandenw de ye hamadani. A ko hamadani ye n kɔnɔna fili, a ye n bila kɔnɔna fili la, parce que a ma bɔ yɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ la. Karamɔgɔ ma bɔ yɔrɔ sɔrɔ, jaabu t'a bolo nin yɔrɔ la. Danfɛn danfɛn bɛ a dancogo, Ala ye min da dusukun kɔnɔ, a b'a dɔn ko Ala bɛ sanfɛ. Ali akilu, hakili b'a sabata ɲɛ ko Ala bɛ sanfɛ cogo di? Hakilima, walillahi masalul ala. N'u ko karisa Ala y'a kɔrɔta bi, a bɛ sanfɛ, ani karisa binna, a jiginna, jumɛn ka ɲi? Kɔrɔta de ka ɲi. Hakilima bɛ kɔrɔta de ka ɲi, kɔrɔta de ka ɲi ma ka tɛmɛ ko a binna. Wala an bɛ min fɔ, ahali sunna wal jamaa, u bɛ min kan, Ala bɛ larisi kan, Ala bɛ sanfɛ, Ala bɛ larisi kan. Ala jiginnen tɛ fɛn bɛɛ la, fɛn bɛɛ tɛ Ala ye. Donc a tɛ fɔ fana komi lasariya b'a fɔ cogo min, ale asariya b'a fɔ cogo min ko Ala tɛ larisu kan, mais an t'a fɔ a bɛ nin yɔrɔ fana la. O si tɛ kuma saba ma, a bɛ fili kuma ni bidiya kuma. Ala bɛ sanfɛ dɛ. Donc Firawuna ko, a ko Hamana ma, a ko ewa biriki bɔgɔ birikilama gosi ka tasuma minɛ ka ka jani. Donc i ka sankanco jan dɔ dilan ye ka taa sanfɛ, ka taa sanfɛ, ka taa Musa tigi Ala lajɛ, yala a bɛ Ala ko min fɔ ko Ala bɛ yen, a bɛ sanfɛ, tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ? Parce que ɲɛ ye Musa jigin ka dankaniya, nkalontigɛla de don.